Mama, nem kona jugari. Nyaje. Ibi kila foki ya jero ne kan ki ka firan kunde ma bon yoro. Nta kunte maga biga join. Nta mol bala fasu na da kana kana tukunne. Mol bal flabe teme aja kan. Mama, kele negatina bi sabali. Nte sabali aja, nte sabali ifle John nire. Ne ori. O mama ko te sigi ngani. Ai te sigara. Comme on nous sigara le bi ni pan yi choro go. Sigara be to gola ge. Sheji sana bi to gola. Asana ga blan to gola. Ne fare asa. Ne ko ibisi bo mo dalo ko fakwa. Fakore. Fafko fo le perilla. A foro la perilla me me. Wa be kono ke kele de fasoro jiongona. Kele ne fasoro jiongona aja. Comme volume. Akena mama. Mama kana dia. Iko kunne ga borate sa ye doga mo o. Wale bilem wale na mafwana. Wala pai chak ndon la boga na tela ke dogon ni mela boga de ma am ne gane la tayni ga ju kam ngele na fa chogodi am nga war ne ga taw dana e war na ne la duna em fone no ko mi dogon ni nga di mage ndo mem bo don bi te ne ni nga ne ya ere bi ne ni nga ne war di ngue mam e war dine ma e kay nga ne ni nga ne re karsa iman dogon ya e ne ni nga ne ya nere donki even yala ngane nyini nere wardima I dogani era sa abe omo fe no omo fe tam ne ganage ne tam wardi nyemi ne ma ro fe ga ba ngabe omo fe e dante dogani ngani ngadi ma be omo fe no taga ne jon afia ne tinata omo fe wardi nyemi mammi adam ne gana ne to omo don ere ngati ebe ga puma chene sa kana puma chen no ga be omo fe ngaba ta omo fe no ga ta mine ya ga tore ngati warma dema war dirane mage war ma de mage ga ta den nana adirane mage o to nyini chudi o mane ma deni yoro fo ale ga ba ale re war de nga cheske kumulo ka nga fulan diga na folo e fulan bo chuguri ya famwa nga che jote na re di nga che jote na se ga mo war mine ga dun chudi nga che te to do nga che be ga puma chene puma chente re ne ga na che namge na che nga che etene don korole yoro de a beni ni che ma kloti sansan al shete wuli ga ba fa o kan e don yoro ma fi ga ba ga o mu fian che ne tinata sa wardi gu ama jume tam ne o mu fo no o be ga sira o mo nyera mi gi nyin ngare be ga sira nyera atiga sira e re mo ne fa be ga sira ere be ga sira wardi re mare ga ta nyin ne na be ga sira o mo nyene ta yoro nyin o mo fian chuguri ga na fo ale ini o mo benadori ra wala ina tam ne o mo ne be ga fanga ta ini o mo benadori ra ina be magane do suno nga che afara wadiri ma wakati na yama sura yamne gano ngache ti dogon ni ne dogon yoro fi ga ba yama ni be kuma kana to ane bugo wa ni bi bugo re est-ce que be ne don join e bere tenya kele soro na jota le ba ablasa ache em ne pushe dan to wori ne bugo re fi est-ce que be ne don e bi yere flem nyanga che ne no ndore ko itse ga fuyi ga ne ne nyogo ete na fo ne negati dogon ni no Jean ku ka chogo te kelen wa ni saballe no ni sino kele sabal black refe man a blaga bon ere a blaga bon sansi anga tare amna do ni ga nyine ne nta nyine est-ce que ya fam ni manyana ma famu a beni ni chentene bi ta ko fe ni dogon ngop ma fo me doila wala bilen manyana ma fam bilan to ouais right bien placé en ouais trimé ça va ne ya plan era tout good ega plan donc maga wa mi ga plan mais rep ma den to ko fo no ne ma den to ko fe tout good ha e ma den to ko fo no chogodi ya gili jaga bo kanyege o don en ne nyon tang me puma le wo no igo ne ga bla ko fe ki kla ga si gani ouais on ne ma si nge tsiga si nge na bodong e ga lini era tene ko era ne be singe chogodi che dogo lite se ga ne ga plan gérer afone wa ne yi sembo ala nga mo ko ware blala wa
Trimɛ ne se ya plancher ne b'a fie de b'a damina la ko n tɛ se ka gérer ne y'a fie ko n bɛ se I bɛ danna quoi a banna cɛ chèque manamana ko man ne yɛrɛ et puis ne ko ne bɛ tila ka signer kɛ ne de kan ka signer kɛ yan ne ma signer kɛ ne e tɛ se ka taa ne nɔfɛ bon e delila k'a fɔ ne ko ne kana se ka basi la hakili b'o la mais e tɛ se ka kuma ne fɛ ne bɛ kuma e fɛ cogo di e ka numéro tɛ ne ye numéro tɛ e tɛ se ka ne ɲini ka ne ye game kɔnɔ quoi ah bon donc n jo t'o yɔrɔ la na bisini yɛrɛ tɔgɔ f'i ye a tɔgɔ de ko Aja a finen no dɔɔni koloma misɛnnin o ekɔliso bɛ public la n t'a dɔn n'i b'o yɔrɔ dɔn sugu kɛrɛfɛ n bɛ base yɔrɔ dɔn dɔɔni yen fan fɛ I ye n faamu wa n'i faamu n'i tɛ se k'a ɲɛnabɔ dɔrɔn a fɔ n ka kɔni I sen bɔ a la quoi non n bɛ se k'a ɲɛnabɔ o ye ka ligne dɔn n ka cɛ ni n ser'u ka base la dɔrɔn ne y'a fɛngɛ dɔrɔn n b'i wele quoi cɛ ka n jɔ in yɛrɛ wɛ cɛ nin bɔlen don wa I ɲɛ tɛmɛ nin kan nin to o t'i ka sira ye cɛ tirimɛ wɛ merci n'i ka numéro ye quoi faut pas ten cɛ tirimɛ wɛ ale i ka ne n'i ka ɲɛ yira kɛ cɛ ne m'a f'i k'a bila a bilaba ye ne ka sira yan cɛ ye ne ka tirimɛ de sa wɛ ale cogo bɛɛ la i ka ne ni wɛ i ka an tɔgɔ don ɲɔgɔn bolo wɛ an ka se ka bulon kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ k'a bila mais tirimɛ ale position bɛɛ la sa e delila yɛrɛ de donc ça fait fa de bɛ fɛ ka wuli o la wa ŋana ŋana I tɛ ne yɛrɛ ka kuma mɛn bilen quoi ok i bɛ pardon wa ne b'a bila mais n bɛ sin k'i ye quoi ni n ser'u ka base la dɔrɔn ne y'a gérer dɔrɔn n bɛ sin k'i ye n b'i wele quoi I bɛ hakili to a la dɛ a bila Gordon ouais an y'a wuli Tata an cɛ papa ne ka sirani ayi ko bɛ cogo di a tɛ togo la baasi t'i la baasi foyi tɛ Mamadu a bɛ yan a y'a bɔra ok I dɔgɔnin don a bɛ so kɔnɔ a fɔ a ye ko aw fa nana I bɛ ji dɔ di a ma min awɔ ɲami mama papa ji filɛ mama e dun ɲɛda in tɔgɔ man di ja dɛ mun bɛ yen papa ko Aja bɛ ne ci Aja k'e ci Aja ɲami papa a dun kɛra cogo di papa mama bɛ na ne nana ko n bɛ sigi sigi mama bɛ sisi bɔ ne kɔrɔ mais kuma fɛ a bɛ tila k'a pɛtɛ pɛtɛ kunna k'a dɔgɔya cɛ tɛ ne m'a dɔgɔya papa e bɛ baga ne ma ka ne bugɔ Aja ɲami papa o n'a taw ta I dɔgɔnin de don ni e m'i dɔgɔnin nɛgɛ jɔn de bɛ n'a nɛgɛ papa n dɔgɔnin bɛ ɲuman kɛ dɔgɔnin bɛ ne kɔ mama mana kulonkɛ dɔrɔn o bɛɛ bɛ cɛ k'a fɔ ko ne jo t'o bɛɛ la mama tɛ ɲuman kɛ o e bɛ ɲuman kɛ ne tɛ ka aw juger ɲuman ni juguman ko la aw bɛɛ de ye kelen donc e kan ka nin nɛgɛ de I dɔgɔnin de don a fɔ ne ma deli ka kanga da aw chaise ko mankan in na bi ta kɔfɛ e tɛgɛ kana s'a ma tuguni papa o togo la e bɛ fɛ ne k'a kɛ cogo di papa Aja bɛ ne bugɔ ne ye Aja bugɔ ne bɛ taga k'e bɛ Aja kɔrɔfɔ a ye ne kɔrɔfɔ de k'a ye ne bugɔ de fɛnɛ b'a bugɔ de Ayisa e k'i bolo da I dusu la a t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni I y'a faamu papa ne tɛ se ka fɛn bɔ a la mama bɛ na ne b'a fɔ mama ye mama fɛn b'a la Aja ɲami papa kana to k'a bugɔ I y'a faamu awɔ a ye ɲɔgɔn nɛgɛ I ye n faamu papa fana ka kanga da yɛ dɛ Ayisa a t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni sa e dɔgɔnin de don n'a ye ko ko k'i la a bila dɔgɔninya minɛn kɔnɔ e b'a dɔn e si ka kɔrɔ n'a ta e bɛ min dɔn a t'o dɔn I ye n faamu a ye tilela dɔn awɔ ok kɔkɔ
Coco. Snap Bandi. Ça va? Ça va. Coca. Donne. Ya. Donne. Snap Bandi be. Oje. Mohamed ya. Mohamed. Aboleno. Atena san. Bon, ni madana na san. Udungela. Amuna. Emo gore bara san. Bora folo. Mina. Age tore. Oge magore bala wa. Ona emo gore bara. Mun temene na che. Bon foi dalama ro temna che mina na ya fare dira. Ne do ya faga do bokelegele bayana. Okay, nana na ma fine. Ko febe na. Garamatiri. Nafa. Chahira kile fla. Wallahi kile fla. Sebe jamana yona. Wallahi amia. Jine. Che ala kana tunu ɲɔgɔnna. Mina. Yo ngamu fɛngɛnen no cogo dɔ la quoi. Jine. Zalexi. Cɛ e ni fama. Wallahi kile fila. Cɛ tɛ kɛ tan ne ka cɛ. Wallahi cɛ ala kana tunu ɲɔgɔnna. Amina rabi. Cɛ jine ne. Cɛ Zalexi. O na mun kɛra cogo di? N'a ma kɛ cogo la ne kɛ n yɛrɛ de ɲininka a kɛra cogo di parce que la ne ye kiwara dɔ ma o kiwara ma ne diya quoi. Mais dina fɔ cogo di? A ye pa min kɛ n ka cɛ ko bɛɛ y'a bila. Non jinɛ n ka cɛ. O yɛrɛ ɲani o yɛrɛ ka cɛ i yɔrɔ e tunna ne na a fɔra ne na dɔrɔn k'e jana. Bon na an mɔgɔ saba de kun don mais i b'a kalama fila bɛɛ taara da. Ma bon an mɔgɔ saba de kun don fila bɛɛ y'a da quoi. Tɔ tora ne de ne taara kaba kɛ n kɔni u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ wariko in ta fanfɛla la jinɛ ma sɔn ka foyi fɔ quoi. Hali n'an ka cɛ wariko ta foyi tɛ fɔ polisiw ɲɛna ka cɛ hali n'u kulonkɛ su kulori i b'a yiru la an ka cɛ wari filimu banna ka ban. O de fɔ ko wari bɛ fa ɲuman a donna ta bɔra ne y'a yira anw yɛrɛ de kun tɛ quoi ne fa ka di n yɛrɛ la ka kɛ i n'a fɔ non diɲɛ wulitɔla de don bon u ye n datugu n ye san 10 kɔ de kɛ yen nɔ ma bon kɔsa in na n yɛrɛ n na bilara quoi ni mɔgɔ fɔlɔ min yɛrɛ kɛra ka ɲɔgɔn ye o kɛra nin jɔn ye quoi cɛ jinɛ nin fo nin y'a kɛ n yɛrɛ. Cɛ e ni ye ɲɔgɔn dɔn min. n b'o de f'i ɲɛna. ɲɔgɔn ye ne ka nafan duman de. n ye kaba da n nanen don min na yɛrɛ ni jo fɔlɔ min ye ɲɔgɔn ye a kɛra nin de n y'a ɲininka an mɔniw na olu bɛɛ ka position fɔ ɲɛna a bɛ tan a bɛ tan bon ne ni mɔgɔ si yɛrɛ a bɛ n kunna ni mɔgɔ si tɛna ɲɔgɔn dɔn bilen quoi cɛ jinɛ cɛ ala ta ye nin ye sinon kuma min fɔra e kan ani e ye na ne bolo bi n ka cɛ u tɛ kelen ye quoi. Cɛ Zanesi. jinɛ o kɛlen don sa. tile fila yɛrɛ. walahi bilahi kɛra cɛ mais jinɛ i b'a dɔn fɛn kelen de kɛlen don k'an dabali ban ma. O fɛn jumɛn. e cɛ jinɛ cɛ o ye n ka bisi ta ye Tata. Tata. n ka goni sa dɔgɔnin kuma bɛɛ n'a bɛ tɛmɛ i sigilen na ghetto la tantɔn. Ouais c'est vrai. cɛ i b'a dɔn bisi ka ko kɛlen don k'an kamana gan walahi bilahi. Cogo di. i b'a dɔn yanni ne ka datugu yɔrɔ kun si tɛ dɔgɔ ka kɔnɔko kalama ne ye balo wuli bisi la mais a waati n tɛ se k'a fɔ ko ne ta ye den quoi ma ne tɛ se k'a yira ko n ta ye den ye bon parce que wari kun tɛ n position tɛ a yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ma bon an taara patrouille la ko dagoyara an mɔgɔ saba la bon an y'a minɛ an datugura quoi bon tɔ fila kɔni olu tora kaba la ala ye ne kɛ nima ye quoi ne bɔra bon n nana tiɲɛna n taara ka taa ɲɛsin wari ma n y'a yira n ka cɛ yɛrɛ la quoi n ko n bɛ fɛ ka yɔrɔ ɲini dugukolo ta fanfɛla la pour que n ka yɛlɛma a kɔnɔ quoi mais mɔgɔ n'i y'a ye i bɛ yɛlɛma so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ jigiya b'i ye n'a fɔra ɲani ne ka taga kaba la ne ye kɔnɔ da bisi la bon n nana n jigi bɛ a kan n ye du sɔrɔ sisan wari bɛ n kun n bɛna essayer cogo na sugu bɛɛ la pour que k'ale ladon du kɔnɔ a bɛ ka yira n na ale tɛ don du kɔnɔ n y'a ɲininka n ka den minɛ position na a bɛ ka yira non den yɛrɛ de tɛ ne tɔgɔ la quoi den ko ma deli ka. e cɛ n ka cɛ e fɛnɛ jo t'o la ko n ka cɛ ou bien e yɛrɛ k'a ta ka da i ɲɛ kɔrɔ e ye bali wuli a la e tilara jɔ k'e ta tɛ den ye. mais jinɛ position tɛ yen ou bien. position tɛ yen parce que la position min b'ale ye ale ye position bɛɛ kɛ pour que den in ka na diɲɛ kɔnɔ de ou bien. wa o kɔni o ye tiɲɛ. mais o y'a sɔrɔ e bɛ kaba la den bɛ cogo min na a bɛ niveau min na e b'o dɔn. n t'a dɔn mun ni datugulen ye san 10 kɔrɔ ye kaba la. muso ta tɛ se ka kɛ den diɲɛ kɔnɔ yan sa est ce que i y'a faamu wa. i ka den a bɛ d'i ma de quoi. non jinɛ n'i sera jago a bɛ na n'a yɛrɛ ye. n ka cɛ n'i sera o kelen kɛ. e delila k'a mɛn diɲɛ kɔnɔ o muso ta ye den ye e delila k'o kɛ. a bɔ tiɲɛ yɛrɛ la n m'a mɛn mais ne n'ale ka film yɛrɛ bancogo tantɔ quoi n ma se ka da la de quoi parce que a bɛ ne kunna ne taara kaba kɛ ne nana dɔrɔn direct an bɛ muso ɲɔgɔn ta ni nata baw de ye n'i bɛ gɛn kɔnɔna la i bɛ muso ko bila est ce que i y'a faamu wa. o ba tɛ n ka cɛ gɛn kɔnɔna ni muso ko tɛ bɛn. kelen ninnu ka cɛ n'i ko ten. est ce que i y'a faamu. musonin ninnu
mais n'i bɛ se ka n dɛmɛ a ko la muso bɛ bɛn minnu yɛrɛ fana bɛ gɛn kɔnɔna muso minnu yɛrɛ fana bɛ gɛn kɔnɔna na n'olu de bɛ se ka bɛn fili min kɔnɔ faut pas ten cɛ kana sɔn ka cɛ gɛnya ma nɔgɔ sinon ne yɛrɛ kun ni mun ye ne salalen a ko la quoi wala ne ma se ka nafa foyi de sɔrɔ n ka wari ko in ni n ka kaso ko la bilen quoi maya cɛ non n ka cɛ kaba in ala ka bɛɛ kisi ye fɛnɛ amina yarabi fo k'i bɔrɔn dɔɔni a ma maya n ka cɛ ni kɔni ni ye nalen de so foyi tɛ n ta bilen a ma faut pas ten an b'a ye Kan tɛ dɔ fara sen nɔ. Awɔ o kelen ninnu ka cɛ ouais an b'a ye enfin awɔ an tila ka ɲɔgɔn ta kɔfɛ